an bɛ bɛɛ Bamako a n'a lamini na Bolomadadugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan journaliste Seydou an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ni k'u wale ɲuman dɔn marhabu ni dunu in gosira journaliste Seydou k'a dɔn jamana kunnafoni maanani a b'o de ɲɛfɔ journaliste Seydou a ɲinina anw fɛ an minnu bɛ kuma kɛ n yɛrɛ ye radio sow la journaliste Seydou k'a dɔn sɛbɛnnikɛlaw ka wuli ka jɔ ni u ka cɛsiri suko ni dugusɛjɛ cɛ u bɛ jamana kunnafoni de maana a tun bɛ kɛ cogo di journaliste Seydou n'u ye kunnafoni sɔrɔ i k'a dɔn a kalaman i k'a dɔn u bɛ si sɛbɛnni na u b'a sɛbɛn tubabukan na sɛbɛnfuraw kan dugu maa jɛ anw b'a sɛbɛnfura woloma anw yɛrɛ ka miiri la an ka taasi la kunnafoni in ka ca dɛ anw kɔni ka miiri la nin kunnafoni in de bɛ sɔn ka bɛn nin de bɛ sɔn ka diya malidenw ye an b'o tɔmɔ k'o tila an ni ɲɔgɔn cɛ journaliste Seydou k'a tɛntɛn ka sɛbɛkɔrɔ tɛntɛn ka bɔ cas dɔ la ka taa cas dɔ la ni dɔ ma bɔ a la dɔ bɛ fara a kan journaliste Seydou k'a dɔn o ye wajibi ye nka min kɔni jɛlen don kunnafoni fanba jamana banbalen bɛ fɛn min ni fɛn min kan politiki kuma sɔrɔ kuma hadamadenya kuma jamana yɛrɛ taabolo kabako kumaw journaliste Seydou nin damanda de bɛ sɛbɛn journaliste Seydou n'an ye baara in daminɛ f'an maa saba ka jɛ sɔgɔmada in na kamalenin min b'an gɛrɛdigɛ la a tɔgɔ ye ko Gibson Control Chief Jakite Gibson Brover le playboy de sa génération murankɛ don k'a ka filanan ye marakaden b'o minɛ n'a ma wolo o tuma n'a ma fɛn di sunkalo kɔnɔ sunkalo jɔtɔ don a tuma n y'o kɔnɔ Jibi n'i labɛnna a dasa kan an ka taa n'a ye n daki Daba Tunkara ni Ala ma bilakoro fa don dɔ a tɛgɛ bɛ da politiki sini na n bala cogo bɛ di i ye dɔɔnin bɔ a la a ɲɛna o e cɛni i da Ala de b'i da in bɔ n formera sa o non c'est bien n bala cogo bɛ di journaliste Seydou ne bɛ n keleku ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'inter de Bamako o don kuma minnu bɛ munumunu Bamako ni ɲɔgɔn cɛ ala tiɲɛ ti ban maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ de ko safunɛ kunba ko a k'i k'a dɔn ŋanamu ni bingani ni suɲɛni journaliste Seydou k'a dɔn maliden i k'a dɔn hakɛ t'a la wa jɔkundama yɛrɛ nin bɔra a la o tɛ bilen i b'i miiri maa man na jamana in kɔnɔ journaliste Seydou fɔ n'a bɔra ala ka maa kelen kelenw na a bɛɛ lajɛlen ŋanamu maa ye cogo dɔ la nafolotigi journaliste Seydou k'a dɔn maa kalanenba seba min ye journaliste Seydou ka taa se hali mɔribaw ma journaliste Seydou ani jurabaw nin bɛɛ lajɛlen bɛ politiki ŋanamu na dɔwɛrɛ tɛ journaliste Seydou k'a dɔn ni vote surunyana e k'a kɔlɔsi bani i b'a ye k'a fɔ min ye an ka candidatw ye a caman b'a la dɔrɔmɛ 20 tɛ ɲɔgɔn ju kɔnɔ journaliste Seydou k'a dɔn ni waritigi ninnu ni nin kadiribaw minnu mɛnna ka jamana sɛbɛkɔrɔ sunya journaliste Seydou k'a dɔn olu de bɛna nafolomugu fara ɲɔgɔn kan k'a daminɛ Alpha Umaru Konare tile la ka n'a bila IBK tile la o kelen don dalilu bɛ yen journaliste Seydou k'a dɔn minnu ni minnu ɲɛra la o dɔnnen don Alpha Umaru Konare tile journaliste Seydou k'a dɔn a ka kɛ président ye sɛbɛnnikɛla ko a don se jumɛn in bɛ Alpha ye nafolo jumɛn in b'a bolo jɔnni y'a dɔn jamana kɔnɔ karamɔgɔ ka ta ka kɛ président ye journaliste Seydou k'a dɔn i b'a sɔrɔ gilisi duman b'i da campagne daminɛ fo ka taa fɔ a fori la minnu ye nafolo bɔ journaliste Seydou k'a dɔn minnu y'a dɛmɛ minnu ye wulikajɔ boloda ka sin ka kɛ o dɔnnen don min ye Alpha ye journaliste Seydou k'a dɔn tuma min n'ale ta nɔgɔyara a min ye président Amadou Tumani Ture hali n'o y'a sɔrɔ kanuba de kun ye jamanadenw ye nka caman nana président nin wari minɛ i yɛrɛ dɛmɛ ni nin ye kabini Moti an bɛ ɲɔgɔn fɛ e ɲinana an denmisɛnninma ma balo ta ɲɔgɔn fɛ wa journaliste Seydou k'a dɔn damada a tɛ ka fu dɛ olu fana nana sarada fa bɛɛ lajɛlen na journaliste Seydou k'a dɔn min ye Amadu ye o tile bɔlen ko a la jɔnni kun bɛ da la k'a fɔ Ibrahim Boubacar Keita a bɛ fanga sɔrɔ don da la journaliste Seydou k'a dɔn don min campagne bɛ daminɛ 2 su i k'a dɔn muga pɛɲɛ a t'a kun je peux témoigner ça ayi b'a fɔ ne ya ne y'a ye Conseil national du patronat au siège dayɛlɛ yɔrɔ a don bazin bleu ciel de tun b'a la n kelen de bɛ da n kaburu la a kɔ yɔrɔ dɔ tun pigelen don tailleur kɛfɛ tellement k'a koyokora e y'a ye de a ka style in dɛ o tuma la yarɔ couture dɔ bɛ u b'a fɔ ko IBK bazin kɔ pigelen ne ye journaliste ye n yɛrɛ de y'a ye a don ne tasira journaliste Seydou o don maa min jɔlen don ni fɛn bɛɛ ye o don maa min bɛ fɛn bɛɛ k'a ye e y'o dɔn wa min y'a denkɛ to a da la Babu Yara o de tun bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ k'a ye waritigi minnu bɛ wuli ka taa bɔ IBK a don Babu kelen Chapar
gari min bɛ cɛ la n'a ko a bɛ kuma a man ɲi dɛ a kana kuma ko caman kɛra ɲɛna o Josi Seydou sɛbɛnnikɛla ko a ko nin ŋanamu maw fɛn b'u bolo koyi Jɔni Seydou i k'a dɔn u ti fa u bi gɛrɛ fanga ɲinibaw la Jɔni Seydou i k'a dɔn nafolo i k'a dɔn se min b'u ye u b'o bɔ k'u da jamana fonctionnaire baw kɛlen ka wariba suɲa olu dogolen de wo la n'u ye wari in kɔni d'i ma ka ban i kɛr'u ka jɔn ye Jɔni Seydou sabula ni fanga sɔrɔla Jɔni Seydou i k'a dɔn i kɛtɔ k'a fɔ i bɛ ninnu mabɔ i la i b'a dɔn k'a fɔ ala tɛ tiɲɛ Jɔni Seydou pari don ye kuma fɔ cogo min pariba de don e kɔni kɛra président ye olu bi fɔn nɔfɛ sa y'a dɔn fonctionnaire ta ye ayiwa olu kɔni ta ye place ye n ka kɛ ministre ye n ka kɛ directeur général ye Jɔni Seydou min ye jagokɛlabaw ye ni milliardaire u ko jamana sugu bulo bɛɛ lajɛlen ta ka d'u ma ninnu de b'i da la su fara tile i tɛ lafiya sɔrɔ koyi n ko Mali fanga lafiya de t'a la o de kama kabi démocratie daminɛna waritigi kelenw banna kelenw faama kelenw olu de bɛ ka continuer Josi Seydou jamana janfalen don sɛbɛnnikɛla ko a ko a laban kɛra Ibrahim Boubacar Keita ye milliardaire cɛ 7 Jɔni Seydou k'a dɔn olu de nana wuli ka jɔ bolo da ka nafolo bɔ k'a sɛbɛ kɔrɔtɔ fo ka adamaden ja wuli Jɔni Seydou k'a dɔn i bɛ k'a dɛmɛ kabini mobilité essence tɛ k'a la bɛɛ lajɛlen nana kelen dunu bi fɔ bala bi fɔ IBK ni ba y'a bila jɔni fa b'a ta dɔw ye avion yɛrɛ d'a ma a ka campagne kɛ u ka nata kama Josi Seydou a ko Mali politique filɛ a ko wulikajɔw bolo ka jateminɛw bolo kan i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye hakilinaw ye olu nana ɲɔgɔn sɔrɔ kabini sɔmin kɛra a bɛrɛ taa i k'a dɔn maninkakɛ in ni fanga ka surun dɛ Jɔni Seydou k'a dɔn an minnu kun bɛ fan wɛrɛ fɛ i n'a fɔ anw kɔni anw ye maa tulo gɛlɛnw ye anw tɛ taa o aw tora sɔmin nana kɛ k'a fɔ ko e tɛ politique ɲɛdɔn ne de b'a dɔn bɛɛ ye e bɛ laadiriya ni kumakan ni layidu o de ye to Sumala fɛ n'o tɛ e kun y'a dɔn ko i bɛ kabi Sumala ci deuxième tour la e kun b'o dɔn laadiriya tɛ e ɲɛna ko ne ma bɔ Sumala fɛ ka taa i bɛ ka laadiriya dɔn wa laadiriya tɛ n dalen don a la a ti laban de si bɔ n tɛgɛ kɔnɔ a ma laban o bon voilà wa laban ko ma ɲɛ bon voilà triste fin aw fɔn fɔ b'a la Jɔni Seydou k'a dɔn i bɛ ka su tigɛlen don maa dama min na jamana in kɔnɔ o de ka ca mɔrɔ waritigiw ma waritigi dama a caman den de bɛ yen ne ko maanifin bɛ se ka kɛ maa fɛ n'a gɛlɛyara ko i bɛ ban o la moi tout mon problème dans la vie c'est ça n'o tɛ wari ka di ne ni wo ye diɲɛ bɛɛ ye i bɛ n'i jɔ kɛ ne fa ni ba nani ni n kuma ne k'a fɔ ma tu bila ali ne k'an ka 100 sɔrɔ ni wo in kɔnɔ i donna n'o cɛ ni min fa an ka bugu don nka i ma taa non parce que c'est pas vrai i ma position falen tile kelen c'est pas vrai tiɲɛ tɛ o wa i bɛ ka a sara a kelen na dɛ il est mort dans la solitude Jɔni Seydou ne se ka tugu i kɔ k'a koyara n ka tila ka yɛlɛma n ba satɔ y'o kankari da n ye n ma foyi sɔrɔ k'o di n ba ma a ye diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ n ye a ye kankari min da n ye o y'o ye kana kɛ wale ɲuman dɔnbali ye et c'est ça mon trésor n tɛ se o i bɛ ka sara dans la solitude mais non hali a ka san kelen saraka bɔ maa min kun bɛ a ti maa tan bɔ e m'o kɔrɔ du belebeleba ye e m'o tilatilen i bɛ k'a ka denbaya fankelen RPM taara fankelen fɛ nin tɛ catiri bɔ da ye cɛ n'a ka ko bɛɛ kɔni a y'a bolo don k'a kɛ diɲɛ fɛn bɛɛ ye taa ka du kɔnɔ bi joli bɛ tɛmɛ yen maa si alors fulani ninnu poussière yɛrɛ bi ɲini o ne ye poussière ye i bɛ k'a ka so koko la kuma bɛ kɔfɛ o kuma bɛ kɔ n dilan tɛ o e ma tila Josi Seydou i b'an joli kan dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko wulikajɔ bolo k'a ni jateminɛ i b'a ye k'a fɔ tuma min ni fanga sɔrɔla Jɔni Seydou k'a dɔn nangaraba sonba kulew Jɔni Seydou k'a dɔn natabaw bɛɛ lajɛlen nana gɛrɛ dɔɔni an tor'o la min ye denkɛ ye n'o ye Karimu Keita ye Jɔni Seydou o nana sɔmi k'a dɔn k'a fɔ min ye ko in daminɛ ye Karimu kun b'a sɛbɛ la a tun b'a fɛ ka baara de kɛ jamana in ye a daminɛ il voulait aider le pays n va dɛmɛ ni n va kɛra président ye ni ne donna politique la n bɛ se k'a dɛmɛ Karimu nakun kun ye nin a nakun kun ye nin au départ Jɔni Seydou a nana k'a bɛ député ɲini Karimu k'a bɔ a da n bɛ kɛ député ye la hawla wala quwwata illa billah communauté an bɛ ɲini ka ɲɔgɔn faa wari valisi milliardaire bɛɛ lajɛlen bɛ boli ka na mais bɛɛ puissant Karim nin filɛ nin ye n ye t-shirt 1 million d'i ma miliyari 100 filɛ Jɔni Seydou u nana ka na Karimu kɔrɔla fa ten Karimu yɛrɛ i b'a fɔ k'a bɛ sogo la ka sin ka Karimu ka sin ka a ja wuli ten ka
a bɛ fɔ o de ma ko kabini ala ye maa min da n'o ma deli ka miliyɔn dan sɔrɔ ni ye miliyɔn 500 kɛ valise kɔnɔ ka n'a d'a ma su kelen i m'a ka ko ban i y'a ka ko ban fa bɛ don a la ne b'a fɔ a ye kuma bɛɛ ni maa min ma deli ka misiw ye n'o ye sagaw ye o bɛ kabadenw bon Karimu ka tiɲɛni c'est les Maliens Jean Cicédou a ko jagokɛla dɔ bɛ yen Jean Sodi k'a dɔn kɔni ayi a laban campagne yɛrɛ so taara yɛlɛma o de fɛ Juguyaramɛ denmisɛn don o kɔni bɛ wari di cogo min a b'a di ten Karimu talen Jean Sodi u nana ta tugu a la sa don ko don b'a nɔfɛ wajibi don a ka sa u ye min kɛ n ko juru sara Jean Sodi k'a dɔn a bɛ marché ta ka di dɔw ma exonération u b'a tɔɔrɔ k'a tɔɔrɔ sa kalo 12 u b'a nɔfɛ Jean Sodi k'a dɔn f'a laban taara kɛ ponbongolo ye f'a laban taara kɛ soɲɛ k'a nege bɔ diɲɛ den bɛɛ lajɛlen na Jean Cicédou ma min ni naniniw ni awɔ bɔgɔliw talen don k'a sɛgɛrɛ a bolilen filɛ ka bɔ Mali kɔnɔ cɛ jumɛn in jɔlen don bi a kɔfɛ Mali kɔnɔ yan Karimu Keyita kɔfɛ je connais pas maa tɛ yen anw ziirindalaw anw dɔnkilidalaw anw jaatiribɔlaw e b'a tɔgɔ mɛn jɔnni ka jaatiri tulonkɛ la bilen u bɛɛ y'a bila mais c'est ça comédien bɛɛ y'a bila dɔnkilidalaw bɛɛ y'a bila jeliw bɛɛ y'a bila a ko kɛra politicien bɛɛ y'a bila a bɛɛ commerçant bɛɛ y'a bila an delila ka taa Faransi an taara Faransi a don min ye ne nɛgɛ ka taa ni ye a tɔgɔ di Cham Aracine Cham o don o de tun bɛ baara kɛ IBK ka fɛn na présidence la a ye n wele a ko kɔrɔ Faransi den tɛ se ka k'i kɔ n ko ne tɛ taa a ko kɔrɔ i bɛ taa ne de kama n taara délégation nɔfɛ an taara a kɛra minnu ɲɛna u balonnen don marakaw nana mankan wuli k'u bɛ wo ci IBK la ne ni Sisolo bɛ yen n ko Sisolo an b'a kɛ tan u nana tɛgɛrɛ minɛ k'a fɔ Aracine ko voilà i wolila nin de kama kɔrɔ IBK ye minɛ kɛrɛda fɛ a ko daba n y'a f'u ye n ko in di k'i kɔ kana bila dɛ n'an taara Bamakɔ ɲini ko e t'i ye sa président e t'i ye billahi leji suma mais ni i kun y'a ye i kun bɛ tiɲɛ caman fɔ a ye mais non mais i t'a ye Karimu bolilen filɛ ka taa Korowari e ɲɛ bɛ jɔnni na min b'a a ɲini k'a sauver bi Machi a tɛ yen a y'a di minnu ma olu de b'a coro bi voilà la politique du Malien mon frère ça je te le cache pas il faut se méfier maa k'i yɛrɛ ɲini dɛ voilà de walima i ka kɛ kankelentigi ye au moins n'i donna min na n'o gagnena taami ye n'o ma gagné i ka hɔrɔnya tori bolo nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ inter de Bamako kɔnɔ a ka bi bɔli la Tabatungana ne bɛ n tɛgɛ don bi bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura Basiriba n'o ye Mamadou Touré ni y'a ka sɛbɛn ye Mamadou Touré ko i bɛɛ bɛ ko bɛ maa min kɔnɔ i dɔ t'o fa a ko an ka taa Nations Unies na sigi kɛra Mali kunkanko kuma o taara fɔ Nations Unies na kuma minnu fɔra ye fɛn min ye tubabuw fɛ an'u ka maasanniw ni maasaralenw fɛ dusukasi da i kolo gɛlɛya dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko Nations Unies ka sigi kɛnɛ kan rapport dɔ de kun labɛnna fɛn min ye MINUSMA fɛ o ye jɛkulu ye min b'an ka jamana kɔnɔ MINUSMA a ka kumasentigi o de ye El Gasimu Wani ye rapport jugu dɔ b'u bolo u taar'o kala u ye mun fɔ rapport in kɔnɔ u ye kuma jugu caman fɔ Mali ma nka n'i y'a ta k'a lajɛ a ko fɛn min ye Mali yɛrɛ ye ale yɛrɛ kun bɛ kɛnɛ kan sabula an ka minisiri sɛbɛn minisiri min n'a ja ti siran n'o ye Ablaye Diop ye a tun bɛ kɛnɛ kan Nations Unies nin faamabaw sigilen bɛ cogo min na a yɛrɛ masa sigilen bɛ sɛbɛnnikɛla ko tuma min na u nana kuma bɔ k'a bin kɔrɔfɔw n'u y'a daminɛ fɛn min ye wulikajɔ ani kuma caman ye o fɔra a ko n'i y'a ta k'a lajɛ MINUSMA n'o ye Nations Unies ka jɛkulu ye jɛkulu min n'a bɛ an ka jamana kɔnɔ olu ye wulikajɔ ani baara min kɛ a ko ɲɛfɔli a kun bɛ sa ta o de kan sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko fɛn min ye El Gasimu Wani ye a ye nkalon caman de tigɛ ka kumalangolo caman de fɔ Mali ma sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ tubabuw sɛbɛkɔrɔ diminen bɛ colonel Assimi Goïta kɔrɔ a n'a ka ministre de la défense sabula taa ni ka segin ni bajanbilaya min n'o ko b'u ye Mali kɔnɔ o bali sɛbɛnnikɛla ko a ko u ye kuma caman fɔ u ko Mali a sɔrɔsiw ko a bɛ ka bin maaw kan ko lakanabaliya ko a bɛ ka juguya ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko jamanadenw lafiyalen tɛ kuma caman u y'o de fɔ wa u y'u kala turu min na o de ye k'a fɔ ko milisi jugu dɔ bɛ Mali kɔnɔ n'o ye Wagner ye ko don o don k'o bɛ ka ban maaw ma k'u fa k'o bɛ ɲini ka Maliyɛnw fa ka ban maa ma bara ka fa a bɛɛ ye babanji de ye u k'u fara an na sa terijugu ninnu
Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye an ka minisiri min bɛ Mali ni jamana wɛrɛ cɛ koɲɛw ɲɛbɔ n'o ye Ablaye Diop ye ale kumana a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Mali gouvernement ye a bɛ hakili lajigin kɛ k'a fɔ gɛlɛya minnu dara ka da Mali kan o de kɛra sababu ye MINUSMA ka na walasa a bɛ se ka terrorisiw kɛlɛ cogo min basigi ka na sɛbɛnnikɛla ko a ko Ablaye Diop a da tɛ maa ka bara kɔnɔ sabula a y'a fɔ kɛnɛ kan pa k'a jira diɲɛ bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ MINUSMA nana kun min kama ka t'a la k'o kɛ Mali jigi bɛ yɔrɔ yɔrɔ kan ko MINUSMA ka taa ye dɛsɛ kɛr'o bɛɛ lajɛlen la a ko ni MINUSMA sɛbɛ b'a nakun ma u ka fara Mali armée kan u ka jɛ ka juguw kɛlɛ o de bɛ kɛ sababu ye jamanadenw u ka kɛ MINUSMA fɛ sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye Nations Unies ye u kun ye jalaki kɛ k'a fɔ fɛn min ye Mali gouvernement ye hali bayɛlɛmali ani jamana taabolo kura minnu bɛ ka fɔ ko bɛɛ sen ma don a la sabula a ka di MINUSMA ani tubabu ye politiki maa fɛn o fɛn bɛ kura fara kɔrɔlen kan a bɛɛ lajɛlen ka wele k'u bolo don tulu la wa bɛɛ lajɛlen sen ka don Mali jamana baara la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Ablaye Diop a y'a jira k'a fɔ fɛn min y'o baara ye Assimi Goïta a b'o la sabula don o don jamana baara sɛbɛn fɛn o fɛn n'a bi kɛ parti politiques b'i wele u b'i ɲininka u ka hakilina la a ko kɔrɔmansuru ye jɛkulu min sigira n'o ye EJ ye bɛɛ taara n'i ka maa tɔgɔ ye o dɔrɔn tɛ hali fɛn min ye constitution ye a bayɛlɛmali kura min n'a bi senna parti politiques welela u ka maaw tɔgɔ dira wa u donna a la sɛbɛnnikɛla ko a ko o kuma Ablaye Diop y'o nkalontigiya k'a fɔ MINUSMA ma a bi galo a sini galo sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ jalaki caman bɛ yen min fɛnɛ fɔra sabula fɛn min ye MINUSMA ye u y'a jira k'a fɔ an bɛ don minɛ ko bi ko attaque min kɛra an ka jamana kɔnɔ k'o kɛra sababu ye fɛn min ye maa 400,000 ani 12,000 ko k'olu bɛɛ lajɛlen bɔ Mali kɔnɔ ka taa jamana wɛrɛ a tuma Mali ma ban Ala boni ma ninnu ye hasidiw ye i kolo gɛlɛ sa MINUSMA kuma don dulɔ b'i la o sɛbɛnnikɛla ko a ye mun fɔ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ accord langolo min n'a bɛ ani Bamanju ni ɲɔgɔn cɛ u ko min ma accord de paix MINUSMA diminen bɛɛ sabula olu b'a fɛ Mali ka fɛn o fɛn kɛ min bi fanga di sema ma Mali bannen b'o bɛɛ lajɛlen ma u ko fɛn min ye accord ye a lawaleyali ka teliya sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye hakilina wɛrɛw bɛ minnu n'olu bɔra ka bin MINUSMA a ɲɛmaaw fɛ o de ye k'a fɔ fɛn min ye Mali ye u y'a jira k'a fɔ fɛn min ye Mali ye tiɲɛ don ko Mali ye maramafɛn dɔw sa waati in na k'o kɛlen bɛ sababu ye Mali yɛrɛ ka bɔ a nɔ na dɔɔni ko nka bɛrɛ tɛ sabula olu ɲɛ bɛ min na kɛnɛ kan jaabi min b'olu bolo o de ye k'a fɔ fɛn min ye kojugukɛlaw ye don o don u bɛ ka fanga sɔrɔ wa dɔ bɛ ka fara u kan ko Mali dɛsɛlen bɛ o tuma n'a ma ɲɛ k'a fɔ Mali dɛsɛlen bɛ MINUSMA o dun bɛ yan walasa ka baara kɛ Mali kɛlen bɛ k'o bali u ko MINUSMA ye sɛbɛnni kɛ ka ci Mali ministre de la défense ma siɲɛ 237 k'u bi avion pan colonel Sadio Kamara ko a ti pan 237 fois ka kɔnɔkɛ pasalen de tɛ a kɔrɔkɛ ko ma ko n k'a f'i ye ko a ma pasa kuma k'a fa k'a ma pasa ko nin y'a cogoya ye koyi c'est naturel oui nka nin tɛ dumuni ne ma ni nin bɛ taa sɔrɔ hali ka dumuni kɛ Mamadou Diawara u k'a ma ko Saporo il est médecin chef a Kayi a ko n k'a fɔ daba ye ko n k'a fɔ a balimakɛ daba ye k'ale dɔgɔnin ko a bi sogo dun ko nin y'a cogoya de ye ko a dɔgɔnin tɛ sogo dun ɲɛ b'a dɔgɔnin na ko ne ko ten merde wayi merde naam sɛbɛnnikɛla ko a ko MINUSMA tɔɔrɔlen bɛ u ko siɲɛ 237 olu ye lɛtiri ci ministre de la défense ma k'a fɔ an bɛ avion pan ka taa nin yɔrɔ in na n'u kunna jara o y'a kɛlen ka lɛtiri ci u ma k'a fɔ ko a ma sɔn n'o tɛ n'u ye lɛtiri ci a bɛ lɛtiri fara k'a bila a ka poubelle kɔnɔ a tɛ hali u jaabi a bɛ kɛ ten o de y'a kɛ cogo ye u ko o ka dabila n'o dabilara a ko fɛn min ye wulikajɔ ni baara minnu n'olu b'a fɛ k'o kɛ o ka kɛ sabula dandɛmɛwale ani sariya sɔsɔli baara minnu kɛra Mali fan caman olu b'a fɛ wulikajɔ ka kɛ nin bɛɛ fura bi sɔrɔ cogo min sɛbɛnnikɛla ko a ko min nana k'a la tɔɔrɔ ko ye o ye maa dɔ kɔni b'u bolo i b'a fɔ robo a tɔ de ye fɛn min ye Aminata Cheick Diko Aminata Cheick Diko ye o kɔni o nana kuma dɔw fɔ min kɔni ni Ablaye Diop fana y'o jaabi sabula o kɛra ko in na balinanko ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ a ka bi bɔli la jɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye
Elaji Daba Tunkara. Naam. Bala cogo bɛ di. Joiti se dun bɛ bolo bugɔ ka don. N bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la sirène. Sɛbɛn fura in y'a bolo ko siɲɛ 584. Maa min ye sɛbɛnni in kɛ Dugufana Keita. Dugufana ko i da sera muso min don a ma ko Aminata Diko. Jɔnni Sodi k'a dɔn faden jugu faso jugu i k'a dɔn awa galama ku. Jɔnni Sodi k'a dɔn surandɛrɛ a jolima de ka gowa a jolima de ka gowa a dabo de ka kunna wa. Jɔnni Sodi k'a dɔn maa si t'a dɔn nin dennin in bɔra diɲɛ jamana min na ni ka taa Nations Unies sɛbɛnnikɛla ko ayi o to kan'o fɔ e k'a to ten sa a bɛ ɲɛ o Maliden don Maliden halala tɛ sa ɲininkali de bɛ kɛ est-ce que Ivoirien tɛ ou bien Nigérien Aminata Diko Jɔnni Sodi k'a dɔn nin taara i yɛrɛ de sɔrɔ Conseil Nations Unies ka kɛnɛ kan min ye ba ɲumankɛ minnu bi jamana kɔnɔ ani hinɛtɔnw k'olu de y'ale yamaruya a kana kuma olu to a la Jɔnni Sodi k'a dɔn kɛnɛ ɲɛnama o bi kɛ nka sariya ye min ni min fɔ Jɔnni Sodi k'a dɔn tɔn minnu bɛ yen n'u donnen don jamana kɔnɔ gouvernement b'a kalama ni maa kan ka bɔ yan ka taa kuma olu to a la a bɛ fɔ gouvernement ye karisa bɛna kuma i k'a dɔn société civile to a la Jɔnni Sodi k'a dɔn u t'a dɔn u ma bɔ a kalama fo kuma min u selen kɛnɛ kan muso in sina ka bɔ dibi la ten barakata Jɔnni Sodi ka n'i sigi u ko nin bɛna kuma Mali société civile to a la sɛbɛnnikɛla ko maa ma bi délégation na bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ɲininka nin ye mun ye ta nin ye jɔnni ye an k'a lamɛn Jɔnni Sodi k'a dɔn jalaki kuma porokotolen kuma minnu bɛ n'a bɛ malidenw farafara ka bɔ ɲɔgɔn na n'a bɛ gɛlɛya don jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ nin kuma kunda de tun bɛ nin sarandakɔrɔ in da mɔrɔ n tigɛr'i la sarandakɔrɔ bilali Njarakata a n'a ka nunɛtu koyokoyolen e yɛrɛ bɛ Amérique hali u ma nunɛtu ɲuman dun ɲɛna nin kɔni min ye a ko yɛrɛ tɔ koya ne ya hala tɛ se ka papier min dira a ma k'a k'o kala hala tɛ se k'o kala ko labɛnnen de ye sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn maa juguw de bɛ nin ju la Jɔnni Sodi k'a dɔn nin muso in i k'a dɔn maa juguw de b'a ju la k'a sababu kɛ min ye u ye nin labɛn min ye tubabuw ye ka taa se janfanduw ma u ye muso in labɛn Jɔnni Sodi k'a dɔn waasa a kɔni ka taa kalikaraw na Jɔnni Sodi k'a dɔn ani cɛ min ɲɔgɔn na a t'o dɔn min ye Jɔpu ye Jɔnni Sodi k'a dɔn kuma min n'a tilala Jɔpu kelen ka kuma ta tubabuw bara ka ɲɔgɔn lajɛ Jɔpu Tiramaga Jido tubabuw ye ɲɔgɔn lajɛ est-ce que Jɔpu n'est pas di non Kolokani dugu dɔ bɛ yen ko Mɛsa a bɛ bɔ Mɛsa Jɔpulakaw ka maa don Abilɛ Jɔpu il est du Bɛlɛdugu naamu gɛlɛya n'an bɛ kuma sɛbɛnw la nin dabila sa mais je te parle de l'histoire Kolokani c'est les Traoré les Diop c'est les descendants de Kumbi Jose les Diop généralement olu bɔra Mali de la ka taa Sénégalien va mais je t'informe mais c'est ça n bɛ ka histoire de f'i ye je t'en prie ne me coupe pas la parole Sénégal sira in bi bɔ i bɛ bɔ Kolokani i bɛ taa Sénégal bi je connais leur histoire même si tu connais l'histoire ne coupe jamais ma parole en me racontant des balvernes que ça soit la première et la dernière fois je t'avertis une fois les compétents deux fois des affaires étrangères ça va être troisième fois à Dafara bon je m'arrête sɛbɛnnikɛla ko a ko wuli ka jɔ bolo kan jateminɛ bolo kan ni muso saranda in de taara ngaramu kuma fɔ Jɔnni Sodi k'a dɔn a na bɔ a da ko a ma bɛn kuma in fɔ ka n'a bila bi la min ye réseaux sociaux ye Jɔnni Sodi k'a dɔn kuma baraw télévision so maliden bɛɛ lajɛlen bara k'i ta fɔ dangadalen don nin dennin in ka bi Ala de bɛ fara a kan n'o tɛ a tɛ si sɔrɔ nin kɔfɛ ko malidenw bara k'a danga dɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ sirɛni kɔnɔ a ka bi bɔli la dama tɔgɔ ne bɛ n tɛgɛ don o bi kɛ ni sɛbɛn ye an ko min ma indépendant Pasiriba n'o ye Musa Sayon Kamara ye nin y'a ka sɛbɛn ye Musa Sayon Kamara ko kɛlɛ o kɛlɛ bɛ misikunko la dadugula nɔfɛ ko don a ko fɛn min ye jamana kuntigi colonel Asimi Goïta sigikun kɛlen bɛ k'a kɔnɔ da min na a bɔr'o da in fɛ commission chargée de la finalisation nouvelle constitution o ye jɛkulu ye minnu ka baara ye jamana a sariya sunba baara minnu kan ka kɛ walasa a ka yɛlɛma ni k'o baara tɔ dago sɛbɛnnikɛla ko maa 69 olu bilara jɔyɔrɔ la k'a sɔrɔ sigikun kɛlen bɛ ka maa 51 kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko jamanakuntigi y'a se kɛ
a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye jamana kuntigi a kun ye décret ta décembre kalo tile 19 san 2022 k'a fɔ fɛn min ye nin jɛkulu ye a bi sigi jɛkulu in maa 51 sigiden kun kelen bɛ k'o kɔnɔ minnu bɛna kɛ sababu ye fɛn min ye tile 15 baɲango ka baara kɛ fɛn minnu ni fɛn minnu ye jamana sariya sunba a yɛlɛmali kunfɔlɔ baara minnu kɛra fɛn minnu y'a jɛ o ka dafa maa caman y'i ta fɔ kɛrɛfɛ o tuma bɛɛ lajɛlen ka wele u da ka don a la a ka kɛ ko ɲuman ye bɛɛ lajɛlen hakilina ka sɔrɔ a kɔnɔ jamana kuntigi ta kun y'o ye n'a kun y'a ja fanga b'a la bi a ko ka di jamanadenw ye a bɛ se ka ko in deliya n'a fɔra ko bolo ka wuli jamanadenw b'u bolo wuli joona a bi tɛmɛ nka Asimi Goyita ko a ko ale t'o kɔ a b'a fɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen de k'u hakilinata fɔ jɛkulu minnu bɛ sigi ani baara min bɛ kɛ a ka kɛ bɛɛ lajɛlen hakilina ye o de kama baara daminɛ na a ko maa 51 o bi don a la nka tɔgɔ sɛbɛnni nana daminɛ a y'a ye jama tɔ bɛ da la aw fana hakilina ka don a la o ka d'aw ye u ko awɔ a y'u fara a kan maa 60 ani maa 9. Bravo, c'est tout ce que je lui demande. Il a ajouté 18 personnes maa 18. Awɔ. Asimu kɔni il a ouvert d'esprit hein. Wa denmisɛnnin jini nga ngolo in ka ɲi dɛ nka tɛgɛ a y'an t'o tile la bilen o e limaniyara anw ye Ala minɛ a ka wari kɔ a ka wari a tɛgɛ jalen mais e tɛgɛ ma deli ka don Asimi bolo dɛ a foli la kabini Ala in da tu n'as jamais serré sa main a joli filɛ en chair maa ye ɲɛna jangun tɛ ka don a bolo i lafiyara n'o tɛ n'i tɛgɛ don a bolo a tɛgɛ kɛlen bɛ i b'a fɔ ko kɔlɔnsenna tɛgɛ a tɛgɛ bɛ kaki i b'a fɔ joli tɛ sirigi a tɛgɛ kɔnɔ non a ka ɲi tan a tɛgɛ fɛrɛ in commando n'a ye tɛgɛ in ɲɛnamini maa o maa ɲɛkɔrɔ ne b'a dɔn joli bɛ c'o ɲɛ kan ne ko n'i y'a taamatɔ ye ne ko kɛrɛ in fununen don bara de bɛ yen wa bara bɛ kɛ fɛn bɛ bara de bɛ kɛrɛ in na bara bɛ yen a bɛ taa ten ngoki wa n'i bilara taama la kɔ Ala ka ni ci e m'a fɔ colonel Mamadu Dunbiya ye kilo 5 taama a bɛ kilo 15 taama k'a sɔrɔ a m'a kɔfilɛ colonel Mamadu Dunbiya Laginɛ président o tun n'anw fa o ni Ala de kira nin cɛ belebele jamanja in ko Madina ye samara bɔ o y'a ka talaw bɔ ne dɔgɔnin y'a ka talaw bɔ ne ko Madina Sisoko ale y'a ka talaw bɔ ka taama to tubabu kɔ kilo 15 an b'o ta Madina delilen don taama na nka a ma fɔ a ye ko taama bɛ yen ko taa mi kɛrɛpu don mais talaw et c'était pas prévu dans le programme n ko cɛ kɔni ka sira goudron fiyɛlen fiya a ye digi a fɛ ten kilo 5 bɛɛ bɛ boli a nɔfɛ ne ko sinali an da ma se na wala an tɛ ORTM ye maa bɛ Ala ye ni min ja an tɛ ORTM ye ayiwa an tɛ fɛn ye an na kun ye diaspora de n'an y'an ka jɔw sɔrɔ an ka taa n'an yɛrɛ ye cɛ bɛna taa an fa naam sɛbɛnnikɛla ko a ko dayɛlɛli kɛra fɛn min ye parti politiques ye u donna fɛn min ye gouvernement ye u donna CNT maaw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen donna ka fara société civile kan bɛɛ lajɛlen welela wa bɛɛ y'i ka maa di maa min bɛ n'o bilara jɛkulu ɲɛfɛ o ye Fuseni Samake ye ale kɛra commission in ɲɛmaa ye kokura sabula fɔlɔ min kɛra ale kun ye président ye Zeni a kɛra coordinateur ye Bubakari Si o kɛra sɛbɛnnikɛla ye min bɛ hakili to kuma fɔtaw la o ka danga kɛra Amadu Si ye gouvernement tɔgɔ la Amadu Si Savané awɔ Amadou Si non, je confonds. D'accord, naam. Gouvernement tɔgɔ la ministre dɔw fana welela walasa nin ko in mana fɔ ya ka ban taa ni ka segin kana y'a la k'a fɔ an bɛ taa n'a ye CNT la wala an bɛ taa n'a ye gouvernement na conseil des ministres la o bi bɔ a la ni ninnu bɛnna min kan directement maliyɛnw bi wele an ka kala ta. bɛ c'est bon baara ɲɛna o. gouvernement tɔgɔ la maa minnu welela Ali Fuseni Sanu Bɔbɔkɛ Pasa Ibrahima Ikasa Maïga, Fatoumata Sekou Diko, Mamadou Kassoge, colonel Ablaye Maïga, colonel Belebele, les ceintures noires, colonel Ablaye Maïga, le triple docteur de la gendarmerie. Oui, d'accord, le ministre de l'administration territoriale, porte-parole du gouvernement. Il est triple docteur. Le colonel là, il se valait. Triple ceinture noire. On dit là qu'à Escoura Minata, Kataka bureau qu'on a négocié en douce. À douce. Mais le colonel là, c'est pas possible. Mais il débarrasse on a hali en un temps des mouvements. Do de ne nge ko no ko angata ko ka abulukai. Ko abulu. Andara aya ngumbe très souriant anisokadi. Makani sumale. Voilà, on yanga escura plan bossa kanu da.
Andato anse ki to amfila nyonga jam ngonga jema ngwe ko ni yemba ha ibina ndokoro ba blani yemi bo kita ngoni nia ngoni nde ni le connais pas wete ni non je ka fo di mama nam wa beti c'est un gendarme enquêteur il a bon tiens opma kulen uka voto ka kataza parce que ma anje na ha sagadi mila anje na colonel ukoni politiquement de bi wardi o bolo warti nam sabani gala ko ako colonel Ablaye Maiga ale tara CNT fave Maduru o tara o Maduru chema Mamadou Jara Suba bala ka fara Suleiman Deuka ani ma sabawore sabani gala ko ako feminye cadre de parti ani kodem ma chalembe olu fave ka soro u yere to di mamunu ndo tara u yorola o ye Amadou Koita ani Abdou Aya Amadou Koita kili Amadou Koita cadre des partis politiques ton frère mon grand frère moi c'est mon petit frère oui mon bon grand frère Amadou Koita c'est très bien je suis très content de lui. Et voilà, il n'a qu'à mettre un peu d'eau maintenant dans son vin. Non, il a l'eau dans son vin. Ah oui, d'accord, très bien. Hakilina ou de bala, abe folu kata en compte. Ama foko ka bara indabla. Ako hakilina ni na ni baraka abi. Na tara. Non, je l'encourage. Merci. Nam. Sabani kala ko fe minye pulo ye. Pulo yere koni aye ma toko blakata nga labana kakla ki cheka bu okoro. Sabula aye communiquer ke abika ko fe. Ma mindara no ye Amadou Ayaye. Secrétaire général adjoint Kodemudo. Ako fe minye oluye o ma machi ma mindoko tara no ye Amadou Ayaye. Kwa ba yere ate parti tola. Amadou Aya. Amadou Aya. Ayi. Atoko de Amadou Aya. Amadou Aya. Aya o ye jamuye. Sanogo. Amadou Aya sanogo. Ningalite. Aussi. Manga ko sebela. Ayo ningalite. Nam. Kodem ko lu borala. Ku borala. Ami jamana jo kofe. Sabani gala ko nam ako kodemu kreve feminye sema venaye ma fula diru ma dumango te fa to gonna olu fena ngo ubora la aywa sabani gala ko ako ni ya taka laje no borai ma chama be ina fo laaya Amadou Gindo o ya jira ka fo olu bala bi ubala shini sabula ni ye manga cha ya kenema ni donala ni welela kikana doala ni bana fena kitido abi don ka fo e tate nyeni ye ibe atini de sabani gala ko ma jakulu min na sigira le tani duru o de b'u bolo u ka baara kɛ joona k'a jaabi di jamana denw ma référendum bolo dalen bɛ marisikalo tile 19 san 2023 an bɛ taa kalata Mali sariya kura k'a sigi Mali kan jaraki ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni baaraw ye Ala m'a kɛra kunnafoni filɛ nin ye an ye min alo ka bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la nɛgɛ kɛrɛfɛ i tɔn ka te Koyima premier min an ka sɔrɔ ka an wa da la tuguni Jeka pip. Ebe kasi mun. Allah. Allah. Ebe kasi de la. Ni e donglida de la. Me kono ngibi kasi la. Tellement ki kaka go. Ça c'est un souvenir. Non. Ah mais Nindo. Nindo. I kaka go gui. Nindo. Jalle ta da be mi. Ne nyana ngibi kasi de la. Ndi kasi la. Ne ma jafo isore. Anda. Ondiga. Bama de betiga de. Ayi kabwala mi. Ba cɛ mɔgɔ bi tiɲɛ so a ka nin ngɔ nin duman ba in a folisi duman ba in e tɛ hali nɔti kelen ta cogo dɔn a ma ja o bɛ ne bɔ n ka dabaya la jeli manja tari da a ye dɔnkili minnu da ka taa diɲɛ bi ba a ti da ka ban wallahi n jaro duma kuma ale de da nam e ta kɛra nin kuma in dama ye Allah bɛ ni mana album kelen bɔ sisan bɛ ni ka tile tɛ ne ka kɛ ka mananje Veni Clédo Sadio. Veni Clédo. Nge. Ibolado. Joti Sedou mbi boni sebe mi nou kama le Malien Mali D. Mali D. Sebe fura ni a boliko chien bakile keme konondo bi wolovla ani konondo. Mami nye sebe ni nge atwa de ko Y Marco. Yuba Marco ko akika do bonya kadi bonya tigi ma. Jwali Sedou mami ni minga kan jamana kono o ka foye o kata koye. Minye Sheriff Mohamed Ould Cherna. Maoula. Nangwa makobuye. Buye. Famo ye aywa avion da ningo kunda nyoro ka ni bonya minga kan baderi minga nga dama ani kuma minunga nga fwaye premier ministre yere de wulila Assimi Goïta kachi boloka jor so di kado alamisa temene nyoro vare ko dakono ni sabula na fora Mohamedou Ould Cheikh Hamula haydara nanga makobuye na fora ko kobo kunga journaliste so di kado Mali tesigi minye premier ministre e kado ani gouvernement ma chaman
de bɔra yan i k'a dɔn k'u kun da ɲɔgɔn kan ministre des affaires religieuses cultes et des coutumes ka taa se docteur Mamadou Koné ministre délégué auprès du ministre de la santé développement social chargé de l'action humanitaire solidarité et réfugiés déplacés Oumarou Diarra Jean Sedou, ministre du développement rural, chargé de l'élevage et de la pêche, Yuba Ba, nous de Daranyanga, Anouka Mato, Ninga, Aywa Nyoron Zegre, Jean Sedou, Ya Soro Nyoron Boledo, Iko Dakononi, Hadama de Bourne Fabefe, Maraka, Suraka, Bamana, Bourdame, Chiao Chiana Benyoro, Bella Gele Boledo Sabla, ni Nyebuye Kadnonde Natoy. Premier ministre kuma min na jigina yɔrɔ se de k'a dɔn ayiwa min ye dankɔrɔba ye u y'u kunda buye kan a y'u kunbɛn k'u bisimila yɔrɔ se de a ko jamanakuntigi de y'a ci minisiriw bɛɛ n'a kan faama bɛɛ n'a kan yɔrɔ se de k'a dɔn u kana fɛn d'a ma fɛn min b'a jira a ka hadamadenya a n'a ka jamanajɔ ni hakili min bi jamana na u kana o bonya ta k'o saga a ma. Trésor humain vivant. Trésor humain vivant aw yɛrɛ de don jɔnni se sɛbɛnnikɛla ko buye ko tabarikala a ko ale min ye nin ɲɔgɔn na bonya ye a ka bɔ faamaw fɛ i k'a dɔn ale tɛ sɔn a ma nka ni a bɛ nin kelen minɛ a b'a minɛ a ye nin minɛ a ye nin minɛ n'a bolo fila ye dɛ a ko sabula denmisɛn minnu filɛ nin ye ka fanga in kɛ jɔnni se k'a dɔn a ye b'u la kabini yɔrɔ jan a dalen don a la k'a dɛngɛniya n'a ye k'a fɔ u b'a ka jamana ka baara de kɛ wa ninnu ngololen don jamana ye o tuma ale buye a bɛ dugawu k'u ye jɔnni se k'a dɔn fana k'i bɔ a la a y'a jira k'a fɔ camancɛ fanga min bi sen na a ka dɛmɛ ni dugawu bɛ ɲɛsin u ma o tɛmɛnen kɔfɛ Sogɛli y'a jira la k'a fɔ avion jigiso min bɛ Ɲɔrɔ o dara a fa la u y'o Kulubakari k'o tɔgɔ d'a fa la tabarikala koba kɛra jɔnni Seydou a yɛrɛ kɔni a nisɔndiyara i k'a dɔn ayiwa min kɔni ye suraka dɔnkili ani ayiwa suraka ngɔni o ma kɔtigɛ suraka ba surakaw ka fɛn min ka di n'a bɛɛ ye Basogo Basogo ok e bɛ sogo duman dɔn ni mun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le malien kɔnɔ Mali de dama tɔgɔra ne bɛ n tɛgɛ don o ka kɛ bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma le focus Basiriba n'o ye Yakuba Tarawele ni y'a ka sɛbɛn ye Yakuba ko a ko ni bɛɛ tori gɛnfɛn bolo dɔ ta bi taa ni a ye a ko an ka taa Umavu la Umavu n'o fɔra nɔrɔ dɔgɔyalen bɛ minnu ka yeli ma olu ka jɛkuluba o ɲɛmaya de don ko min ma Union Malienne des Aveugles sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Umavu ye u kɛlen bɛ ka kulekan bɔ jamana la sabula bi de ka gɛlɛ fo ye gɛlɛya da ye sɛbɛnnikɛla n'o ye Yuba Tarawele Yuba ko ale ye wuli ka jɔ kɛ fɛn min ye jumadon ye n'o bɛna janvier kalo tile 27 ma san 2023 ale ye wuli ka jɔ kɛ ni ka taa Umavu Jabala la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ kabi donda la i bɛ yiriden feerelaw ani fura feerelaw de sigilen ye da la i b'a dɔn bile haki yan de ye Umavu ye sɛbɛnnikɛla ko a ko nin yɔrɔ belebeleba in yɔrɔ min n'a tɔgɔ kun ka bon kununko yɔrɔ y'a dawula binna sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ so in yɛrɛ kɔrɔ la a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye denmisɛnnin dɔw ye olu sigilen bɛ olu ti yeli kɛ sɛbɛnnikɛla ko o sigilen bɛ mun da la o ye temi dama de ye sabula u kɛra maafɛnmaa ye taafan tɛ nafan tɛ u jigi kun ye cakɛda min ye o sigira sentɛgɛ kan kami sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ u dusuma ka go sabula fɛn min ye Umavu yɛrɛ ye ale y'u ɲininka yala ɲɛmaa ka biro bi yɔrɔ jumɛn dusumangoya fɛ hali u kun t'a fɛ k'ale jaabi nka kelen b'u la o sina k'a fɔ taa yan fɛ ale sera yen fɛn min ye a ɲɛmaa ye n'o ye Aji Bari ye Aji Bari a n'o ye ɲɔgɔn sɔrɔ a ko n'a kun ye Umavu bɛ lahala min na n'o ye nɔrɔ dɔgɔyalen bɛ minnu ka yeli ma olu ka jabala a bɛ lahalaya jumɛn na a ko yan kɔni i ye ko ye fɔkoba e yɛrɛ ɲɛ bɛ kow cogoya la fɛn bɛɛ lajɛlen jɔlen don fɛn min ye cakɛda in ye a sigira sentɛgɛ kan o sababu kɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye nafoloko ntanya ye o bɛɛ hali Umavu u bɛ fɛn minnu dilan n'o ye lakɛrɛ ani serpillère n'o ye dugukolo ani karo bi jɔsi ni serviette minnu ye a ko nin bɛɛ lajɛlen a dilannen to ni filan bolo yan wa a ti san a ye magasin dayɛlɛ k'a fɔ an di fɛn na o tɛ koyi nka a ti san de lakɛrɛ kɛn bɛ ka magasin fa tewu munna a tuma lakɛrɛ sɛbɛnni bɔra ekɔli la a b'a la de kɛ lakɛrɛ bɔ mini lakɛrɛ minnu bɛ bɔ kɔkan ka na maaw b'o de san ka ban Mali t'a la mais olu ka lakɛrɛ a sɛbɛnni dɔw bɛ yen sɛbɛnni ka nɔgɔ mais dɔw bɛ yen f'i ka daji de d'a la k'a kunni su ji la ka sɛbɛnni kɛ nka n'i ye sɛbɛnni kɛ n'a ye tableau la i bɛ kalo kelen kɛ a b'a nɔɔni na a tɛ bɔ a nɔ la
Ah, mais le karamɔgɔ kan k'o dɔn. Je connais. Bon, n'i bɛ fɛ k'i appliquer ka ɲɛ sɛbɛnni sugu b'a fɔ les scripts. O a bɛ kɛ ni lakɛrɛ ŋaɲama in de ye. Mais bɛɛ yɛlɛma bɛ lakɛrɛ nugumani in de la. Ala u k'u dabila sa. Ka ban Mali ta la. Allah. Bonjour, merci de votre fidélité. Vous écoutez Radio Jekafo depuis Bamako. DNCC ye kɔfɛ minɛnw ladon. Mali ta ti sa. O ye tiɲɛ ye. Nam. Sɛbɛnnikɛla ko a ko tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen fɛn min ye u ka cakɛda dɔ ye o bɛ yen o ko fɛn min ye o cakɛda in ye n'i y'a mɛn Sopram ale ye jɛkulu ye fɛn min ye nɔrɔ dɔgɔyalen bɛ minnu ka yeli ma u bɛ bololafɛn minnu dilan a camanba de bɛ yen minnu bɛ bɔ yen nka cakɛda in fɛnɛ a sigilen b'a sɛnɛkɛ kan gaki ala ni waridanya o y'a sababu ye o tuma fɛn min ye Aji Bari ye a ko fɛn min ye jamana ale bɛ kulekan bɔ bi ma ale bila kuma na. Premier ministre Dr Choguel Kokala Maïga décembre kalo san 2021 a kun dara yi olu lajɛ a ye kuma caman fɔ ka layidu caman ta olu ye a na kɛ olu teliyara n'o tɛ olu ma fɛn ye ba san saba premier ministre a ka taali kɔfɛ a bɛ ɲini ka san saba sɔrɔ olu ma fɛn ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min yɛrɛ ka gɛlɛn ekɔliden minnu bɛ n'olu kan ka kalan u ka livre an'u ka kalanminɛnw o tɛ sɔrɔ Bamako suguba la yan sabu u ka livre an'u ka jateden ci de do bolo de bi da la ɲɛ t'a ye n'i ye bolo da la barayi barayi de do o livre a n'a calcul machine ani fɛn min ye baara bi kɛ ni fɛn minnu ye a tableau n'a fɛn tɔw fɛn fɛn bɛ yen a ko nin bɛɛ kɔrɔla k'a bɛɛ tiɲɛ wari t'u kun ka kura san kalan fɛnɛ gɛlɛyara u k'a fɔ Batulu Ɲani ye u ka taa fɔ Batulu ye Batulu Ɲani o jɔn ye Batul. Ko Batuli sa. Batuli. Non, il va faire Tuli. Voilà, u k'a fɔ ye. Comment Batuli Nyang? U k'a fɔ ye. U ka tableau ko kɔni ani livre ni y'o ɲɛnabɔlen ye. O bɛ nin bɛɛ la. Fɛn min ye kuranjuru ye o b'u la. Sabula n'a minnu bɛ feere ka kuran sara olu tɛ ka sa. Oui, ça c'est vrai. A gɛlɛyara han. A gɛlɛyara. O tuma kulekan bɔlen bɛ jamanakuntigi yɛrɛ de la sa koyi Colonel Asimi Goita ale ni a ye ɲuman caman kɛ jamana in kɔnɔ nka n'a ma lajɛ Asa Bajalo Ture a k'o ci fɛn min ye maa minnu tɛ yeli kɛ olu ka fanfɛla in na hinɛ dɔɔni ka tɛmɛ olu fan fɛ bi gɛlɛyalen bɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'o kɛra o bɛna kɛ sababu ye hali u kan ka dɛmɛ ni sugubulon ni marché ni minnu ye jamana bɛ se ka marché ni d'u ma sabula u bɛ chaises dilan u bɛ fɛn caman dilan jamana bɛ se k'o marché d'u ma. O bɛ kɛ. O bɛ kɛ dɛrɛ. A ye handicapés dɛmɛ jamana in kɔnɔ handicapés ka dɛmɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ le focus kɔnɔ a ka bi bɔli la a ye handicapés dɛmɛ jamana in ka jɔ handicapé jumɛn ni jumɛn a bɛɛ i n'a fɔ ayi i n'a fɔ jɔnni hakili bɛ dɔ la ayi i ma vu ta fɔ wa olu ye handicapés visuels quand tu dis des handicapés c'est de tout le monde même les handicapés physiques a bɛɛ alors là ça il s'agit de moi même ayi non je pense à l'ingénieur des ingénieurs Mamadou Nama Keita l'ingénieur des ingénieurs c'est le président des présidents. Le président des présidents, et je suis son secrétaire général. Notre Serou Sisma, il est membre de la haute autorité de la communication. Au bas, il va Abdraman Diko Abdraman Diko o ye bolo jɔda o ta de jɔlen don ngaki n'o bɛ d'a ma fi b'i ɲi a b'i suli n ko jɔko a la e ko ne ma fisa ninnu bɛɛ de ye parce que au moins moi je ne bɛ n bolo bugaka don min kɔni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le pays jamana maafalaba min kun bi fan na Jɔni Sodi k'a dɔn tɛgɛ dara ka ngami Alijuma Jibo Jɔni Sodi k'a dɔn a minɛna min bɔra a yɛrɛ da a ye maa min kun di walima ka kunkolo tigɛ ka taa fili maa 11 la hawla wala quwwata illa billah ni Ala de cɛ
Amenena ngaki Aljuma Jibo i k'a dɔn a tun bi fana a n'a fa Jɔni Sodi k'a dɔn a tun bi baara min kɛ sɛbɛnnikɛla ko fonse bɔ ani dingɛ bɔ mɔɔw de tun to k'a wele o la ngo n'a ta bɛɛ a tun bi kalanden la a bi komi garibu fana Jɔni Sodi k'a dɔn bɛɛ lajɛlen kɔni y'a dɔn n'o de ye fana jamana na sɛbɛnnikɛla ko kuma dɔw la n'i y'a ye a bi k'i ɲɛna ko Aljuma yɛrɛ kunkolotɔ ye ka sababu kɛ a bi se ka fini 3 fini 4 don ɲɔgɔn kan i k'a dɔn i b'a sɔrɔ sanfɛta in nɔgɔlen don walima o fara-faralen bɛ tugu bari Jɔni Sodi k'a dɔn kuma dɔw la garibu file bi k'a bolo i k'a dɔn a bi taa garibuya kɛ dugu kɔnɔ ka deli kɛ nka Aljuma mun nana kɛ nin maafalaba in ye maanifin kamana ganna a yɛrɛ minɛnen a da sera maa 11 de ma a yɛrɛ minnu k'a tigɛ i k'a dɔn maa 10 kɔni fara fana cɛ 5 muso 5 11 na o fara Bamakɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye polisiw ye olu kun kelen bɛ ka gɛlɛnkɛ da la a bi waati jan bɔ sabula maa fara fɛ i b'a sɔrɔ a n'olu de ka surun Jɔni Sodi k'a dɔn ani dɔ yɛrɛ bi si ɲɔgɔn kan i k'a dɔn suba a bi wuli k'o wulukulu kundi ni k'o kunkolo tigɛ ka bɔ a la a bi se ka tunu ten polisiw kɔni nana sɔmi kuma la surun ɲana min kɔni ye nin kamalen ye a bɔ o bɔ walima a mana si yɔrɔ o yɔrɔ ni maa min fara a bɛ fɔ ani ni Aljuma kun bɛ ɲɔgɔn fɛ polisiw u sɔmi ka jan Jɔni Sodi k'a dɔn kiiritigɛla min bɛ fana o laban nana wulikajɔ boloda sa ka polisiw yamaruya i k'a dɔn k'a nɔbɔ sɛgɛsɛgɛliw bi boloda tuma min a yɛrɛ kun b'a fɛ ka fana bila a n'a fa ka taa sigi Segu nka n'i ye ko ta k'u lajɛ Jɔni Sodi a yɛrɛ dagawuli teri dɔ bɛ yen a garibuɲɔgɔn dɔ bɛ yen Agibu Bagayɔgɔ Jɔni Sodi k'a dɔn o ye san 18 dama de ye o fana sina ka bali ka sa ten u bi si so min kɔnɔ utikalo dɔ tile 2 Jɔni Sodi kabini o kɔni kɛra sa sɔmi yɛrɛ barika nana bonya kan a laban yɛrɛ e ko a ma gusugusu kɛ kana Bamakɔ de polisiw kɔni y'a nɔbɔ k'a nɔbɔ kana tɛgɛ d'a kan tuma min a minɛnen dafasa ka gɛlɛ Jɔni Sodi k'a dɔn a y'i cɛ a bɛɛ la nka min ye kiiritigɛlaw ani polisi minnu bɛ yen i k'a dɔn olu k'an di kɔrɔtɔ ma o a laban sa a yɛrɛ nana tiɲɛ fɔ k'a daminɛ san 2018 ka bila 2021 fana cɛ 5 ni muso 5 min kunkolo tigɛra Aljuma don a jɔra la somungele kun don a la wa a jɔra bɛɛ la a y'u kɛcogo min na a ko bese daduma dɔ b'a bolo o tɛmɛnen kɔfɛ dulakuru dɔ b'a bolo a b'i n do la fɔlɔ n'a ko low ni kirina ka bɛn Jɔni Sodi k'a dɔn bese a bɛ se k'i kunkolo kɛ cerew Allahu Akbar mɔgɔw y'a ɲininka sa mun na nin bɛɛ kɛ kun Jɔni Sodi ayiwa u na ɲini o wa a ma fɛn k'u la koyi k'a fɔ de a bɛ taa bolisɔn walima josɔn wa nin kɔni ye fatɔ de ye fatɔ de ye nin ye koyi a ko nin bɛɛ ko k'ale la min mana fɛn k'a la a b'o don a sɔnni kɔrɔ n'a bɛ kundi sa a tɛ lafiya hali n'i ye kuma nin f'a ma a b'e bɛlɛ Jɔni Sodi k'a kun y'i kale du dɔ bɛ yen k'a kun b'o du de si la tunu a tun b'a fɛ k'o du bɛɛ lajɛlen de fa k'a ban nka a kun kelen bɛ k'i yɛrɛ kɛ garibu ye fanakaw fɛ yen sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi ale kɔni nin bɔra ko la sa nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ le pays kɔnɔ jamana u ka enquête poussé kunkolo ninnu ka ye dɛ ayiwa e ko a fatɔlama de don warima y'a bolo ayi o tuma a ti kunkolo ninnu feere de ayiwa n ko fatɔ don fa yɛrɛ de kɔni ni fa yɛrɛ kɔni tɛ i b'a dɔn tubabu jamana na i bɛ nin fɛn sugu de ye tubabu jamanaw fɛ yen des psychopathes. Bonjour, merci de votre fidélité. Vous écoutez Radio Jekafo depuis Bamako. Minɛna o a kana tila u la dɛ ka taa min bilen ayi nin kɔni nin ka ko banna sa u kana taa liberté provisoire di nin ma dɛ a fɔ sa furu la kana nin kuma yɛrɛ fɔ sa Jɔni Sodi waati n'a ka waati ma se bi ta a dafara fo k'a tɛmɛ an b'an ko kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye kuma wɛrɛ ti da nin kan burapele i k'a dɔn farikoloɲɛjɛ olu bɛ n'u sɔnni da kan surafana t'o ma dusu in na nɛgɛ ɲɛ 20 segin bɛ kɛ nin gafe kelen kan nɛgɛ ɲɛ 21 sanga 30 inshallah ne bɛ segin ka na bamanankan jɛmukan k'o bolo da Madani Touré ale bɛ fɔ ne kɔ Dozo de ani Dozo ba sini ni Ala sɔnna a ma an bɛ ye kɛnɛ ka sɛbɛn kuraw bɛ bɔ k'olu lakali ji bɛ kun bɛ nɛgɛ la Jɔni Sodi Daba Tunkara wa salam Jeka Pub